nga foli bi e mega video inaje iga do nga fo du chama gwale no bi kadaka furu nyogon chama wa fe ka den soro o te ka se ka den soro i wa fa kadu ye chogo mina muso chama be no nu yo konota al konota wakati jan soro o be bonne o den fitin na mi mana jen re kono folo o kono be chen mo ta ro kono yere chen na chogo chogo kono chami do na ma wule first couche to kana walma avortement spontané ni video konna na mena nyefe kumba mu bi se ka gesawiye ni muso kono bi se ka chen kadaka mo chama ta do an fana video labana mena nyefe e bi se ka minke wala sa kono chen kana ne soro na so ye chede walma ni muso de ni video mi nafa ko sebe na soro ibe fe ka den soro na soro den refana kadiye ika janatike konna na e ka to video la jella fo ka ta fa bana fausse couche walma avortement spontané ni bamanangana nama wule kono chen mdo abeke a chamana sonu kono ka korobaya waso kono mata roshi folo waso kono a chamana ba soro sonu kono ka si kunyogon tan nanma walma sona gatme kunyogon bugan flaka o kono chen abe muso chama soro kusebe abeke premier trimestre wakati la ngai ka do ga fo fen chama ne biseka ke asabuya yi ngani wakati mfolen fleni mbora ga mi fu isano ni kono chen na kero wakati na amu wule to kana fausse couche ngani atemera kunyogo mugan flaka ate wule fausse couche tuguna wule de accouchement prématuré oye de nana kasoro ana wakati masi oni kono chen otekeli igu donga bo nyogona ngai ga donga fo fen chama o de biseka kono chen nga soni ngo foye iga do nga fo ni kono chena tamashen do de bala o tamashen na faga bon ko sebe ne muso kono mai iga lito rola ko sebe o do mu yefolo na soro ni kono mado ado la ba soro kono se ga chenga soro ere ta kala ki kono mado ado la fana ba soro kono mado nga ibe balga tamashen ni yere la o tamashen folo o do mu yefolo iba soro jelib se ga balga bonika jelim do waso jeli kenado a chamana jelim be chaya ni ga fini nyigine jella kasoro idunti la dala foi iballa ga jeli yere la igi yere la je ko sebe igata docteur sola gala je nasoro ni kono matien o etama shemba fole ga ngamindo tama shemba flana mbe no kango don iba soro adola jelu kurub se ga bom so ya rola abi ha to kuma na fochol wala saka famia jelu kurub se ga bo o jelu kurui obebo walma iba soro sugo shudo bi se ka bo muso ya orola akurula mado bi se ka baliko bole yerela ado be ke ka muso to nyingen honnana walma ado be ke re ka to ala re shiso konnana walma be ke ka to bara yerela abe balika yidron jilbi singa bonaka iba soro fen kurdo bi se ka bo muso ya orola o bi se ka ga tamashen flana ikanga mindo tamashen bawara mbe no ni ay ga fo kono bi dimi fanga bon ale no ko sebe kono dimi abena kola ado wore kono dimi reska jigi alisena ikana sigi wuligata docteur sola wala saka laje na soro ni kono chen na nyogona nulu te feki soro nunu tamashen ba saba ikan ya luto mina kosebe na kono chen iwa fanya fo chogo mina abe soro fenfe go don o na faka bon fana kono chen se soro chogo ya chama fe fen chama ne bisa sabi ka kono chen na ga don afo kono cheni afamba folo obe soro den fitini fe mimi nali nama wule embryon ya soro dema korobaya folo ya soro deme ga gland kono bamso kono barala nama wule embryon o wakati kono chama de chien ola ne kono chama ta galaje abse kata bi woro keme sala muso kono ma ofi no na ga do ngafo kono chien fana adowe na date bo bamsola afamba soro ni yoro nefe no ye den fitini ere natola mi be ka labe o fana chama iba soro chromosome do be no ni bana do bola chromosome be ka sabi na dama de megla ni bana do bola walma ni fen do bola walma o na chogo manya walma dingsen muso ga dingsen chaga dingse ulu nyama mi to nyogona ni chromosome ni problème do yo soro o se sabi o be ke no kera den fitini iba soro akoroba chogo tenya
a kan ka kɔrɔbaya cogo min na a kan ka bonya cogo min na ka yɛlɛma ka kɛ adamaden ka na kɛ fœtus ye fo ka na se bangeni wagati ma o tɛ kɛ a kɛcogoya la donc n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye kɔnɔma in se ka taa ɲɛ kɔnɔ bɛ tiɲɛ a yɛrɛ ma ka sɔrɔ bamuso ɲɔ tɛ ka sɔrɔ foyi wɛrɛ tɛ o de ka ca kosɛbɛ kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ fana a dɔw la i b'a sɔrɔ a da bɛ bamuso yɛrɛ la i b'a sɔrɔ bana dɔw bɛ bamuso la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ o dɔ ye mun ye i n'a fɔ jabɛti banaw i n'a fɔ maladie thyroïdienne i n'a fɔ farisogolabana dɔ n'an b'o wele les maladies immunitaires i n'a fɔ IPC la lipisi n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw fana ye i b'a fɔ trouble de la coagulation olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka bamuso fana sɔrɔ n'a sɔrɔ ni bana bɛ bamuso musoya yɔrɔ la n'o ye denwolonugu musoya kɔnɔna ni i tɛmɛr'o kan ka se denwolonugu daminɛ ma ni bana b'o la walima ni bana bɛ denwolonugu yɛrɛ la denwolonugu daminɛ tubabukan na an b'o wele col de l'utérus ni bana b'o la walima ni bana bɛ denwolonugu yɛrɛ la n'an b'o wele utérus o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka cɛ olu bana dɔw bɛ se ka kɛ i n'a fɔ fibrome i n'a fɔ polype i n'a fɔ syndrome des ovaires polykystiques ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ fana bɛ se ka cɛ ninnu bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ den fitinin bɔlen kɔ a la bamuso fana bɔlen kɔ a la kɔnɔmaya dɔw bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ninnu fila si ɲɔ tɛ o kɔnɔmaya in o bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwalew fɛ walima an yɛrɛ farisogo cogoya fɛ o kɛwale ninnu ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka cɛ o kɛwaleba o dɔ ye mun ye fɔlɔ o ye infection ye infection o bɛ se ka muso kɔnɔ cɛ mais infection min don i b'a fɔ infection min bɛ kɛ sababu ye ni toxoplasmose salmonelle olu ye banaw ye ou bien listeriose olu ye bana ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ o kama e ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ ni infection dɔ la kelen b'i la ni muso ye kɔnɔ ta o kɔfɛ fana fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ ni fari kalayara k'a dama tɛmɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw fana kɔnɔ tiɲɛ i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ cogoya wɛrɛw fɛ tuguni i n'a fɔ muso minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u bɛ baara kɛ yɔrɔ la u bɛ produits chimiques utiliser u bɛ baara kɛ ni produits chimiques ye usines na walima u yɛrɛ ka sokɔnɔna na u bɛ produits chimiques u bɛ baara kɛ n'o ye kosɛbɛ olu dɔw n'o sera muso kɔnɔma ma kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ a bɛ se ka tiɲɛ fɛn wɛrɛw fana fɛ tuguni i n'a fɔ muso minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fura ta a kɛra docteur fura ye i b'a sɔrɔ u b'a ta ka sɔrɔ muso kɔnɔma man ka fura min ta a dɔw bɛ se ka kɛ muso kɔnɔma yɛrɛ bɛ tugu k'a ta a dɔw bɛ se ka kɛ fana kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ bɛ se ka sɛbɛn ka sɔrɔ a ma a kalan k'a lajɛ aw minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔ n'a sɔrɔ a bɛ ka video lajɛ aw hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ i ka fura di muso kɔnɔma ma fura min n'a bɛ se ka min ta a tɛ se ka fura o fura ta ka n'a d'a ma ka d'a kan furaw bɛ fura la n'a y'o ta muso kɔnɔma man ka min ta o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɔnɔ tiɲɛ ani minnu fana bɛ muso minnu bɛ furaw san kare kɔnɔnaw la u kɔnɔma to an y'a ɲɔgɔnna caman ye muso minnu bɛ yen nɔ k'u kɔnɔma to u tɛ fura bɔ fura la u bɛ taa kare kɔnɔnaw la u bɛ yalala furaw san u bɛ furaw san u kunfɛ u yɛrɛ t'a dɔn fura sugu min don o y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka fura yɛrɛ fɛ olu t'a dɔn fura min don u b'a san dɔrɔn k'a ta dɔw bɛ kɛ sababu ye fura in talen kɔfɛ waati damadɔ kɔfɛ u bɛ bɔnɛ u den fitinin na k'a sɔrɔ den in ka d'u ye den min yɛrɛ bɛ sira la ka nalen fura dɔw fana bɛ se ka kɛ i n'a fɔ fura minnu n'an b'u wele an fɛ yan nɔ bamanankan na ko farafin fura walima médicament traditionnel o fura dɔw fana ni muso kɔnɔma man ka ta muso kɔnɔma caman bɛ yen nɔ n'u y'o furaw ta o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔnɔtiɲɛ fana ye i bɛ hakili to o yɔrɔ la fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ n'o bɛ bɔ an yɛrɛ kɛwale la i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ excitant ta n'o ye drogue n'a ɲɔgɔnnaw héroïne cocaïne olu mɔgɔ minnu bɛ o drogue ninnu ta o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ muso minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u kɔnɔma to u bɛ gulɔ min o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ fana tiɲɛ i ka hakili to o yɔrɔ la i kana ɲinɛ o kɔ ani fana fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ kɔnɔ tiɲɛ sababuya ye i n'a fɔ caféine muso min b'o min kosɛbɛ k'a kɔnɔma to ninnu bɛɛ ye fɛn ye minnu bɛ se ka na ni kɔnɔ tiɲɛ sababuya ye o kama cogo si e k'i hakili to ninnu fɛn ninnu na n bɔra ka minnu fɔ ye sisan nɔ minnu bɛ se ka kɛ kɔnɔ tiɲɛ sababuya ye n'i kɔnɔma don i k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ walasa foyi kana n'i sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ i k'a dɔn fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ n'an b'o wele facteur favorisant minnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni muso kɔnɔma a bɛ se ka bɔnɛ a den fitinin natɔla la a kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ n'an b'o wele fausse couche o dɔ ye mun ye fɔlɔ si bɛ se ka kɛ sababu ye a kɛ ka di ka mɔgɔ minnu sɔrɔ kosɛbɛ o bɛ se ka sɔrɔ si fɛ
muso minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u ma tɛmɛ san 20 kan fɔlɔ a yira k'a fɔ kɔnɔcɛ bɛ se k'olu sɔrɔ 900 sara la muso min bɛ yen nɔ ka taa san 20 kɔfɛ ka na se san 35 ma kɔnɔcɛ bɛ se k'olu sɔrɔ 20 sara la muso minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ san 35 kɔfɛ ka se san 45 ma kɔnɔcɛ bɛ se k'olu sɔrɔ 40 sara la muso minnu bɛ yen nɔ fana k'a fɔ u si kɔrɔbaya la san 45 kɔfɛ kɔnɔcɛ kɛ ka di k'olu sɔrɔ kosɛbɛ fana 80 sara la o b'a yira k'a fɔ ni si bɛ kɔrɔbalen la ka taa fɛ kɔnɔcɛ bɛ se ka surunya muso la kosɛbɛ o kama ne sera furu ma joona i ka furu i ka den sɔrɔ a wagati la a nafa ka bon kosɛbɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ fana ni an ka hakili to o la kosɛbɛ n'olu bɛ se ka kɛ kɔnɔcɛ sababuya ye muso minnu bɛ yen k'a fɔ k'u kɔnɔ bɛ tiɲɛ ka caya n'an b'a fɔ avortement spontané à répétition i b'a sɔrɔ n'u ye kɔnɔ ta wagati damadɔ kɔfɛ kɔnɔ bɛ tiɲɛ wa kɔnɔcɛ bɛ kɛ ka tugu ɲɔgɔn na o t'a yira k'a fɔ ko n'i ye kɔnɔ kelen tiɲɛ k'a fɔ ko kɔnɔ natɔla olu bɛ se ka tiɲɛ nka n'i ye kɔnɔ kelen tiɲɛ kɔnɔ filanan ni o tiɲɛna i yali to yɛrɛ la kosɛbɛ ka d'a kan ni yali to yɛrɛ la a bɛ se ka sababu ye kɔfɛ kɔnɔ sabanan o bɛ sɔn ka tiɲɛ o kama ni kɔnɔ kelen tiɲɛna ka fila tiɲɛ taga dɔgɔtɔrɔso la ka ɲɛɲini k'a dɔn kun min y'a to i ka kɔnɔ bɛ ka tiɲɛ ka tugu ɲɔgɔn na ka d'a kan ni kɔnɔ tiɲɛ n'a cɛ kɛra ka tugu ɲɔgɔn na ka se fɔ siɲɛ 3 ɲɔgɔn na ma bana dɔ bɛ n'an b'a wele maladie abortive a bɛ kɛ o ye o kama cogo si e kana sigi n'a sɔrɔ ni kɔnɔ bɛ ka tiɲɛ 1 2 ka tugu ɲɔgɔn na cogo si kana sigi taga dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ min don nka nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi kɔnɔcɛ ma sɔnni k'o fɔ ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e yɛrɛ ye mɔgɔ kura min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la fɛn minnu bɛ yen n'i bɛ se k'o kɛ walasa k'i kisi kɔnɔcɛ ma o fɔlɔ o ye i k'i hakili to i ka dumuni duntaw la i ka dumuni minnu ni u kɔgɔ man ca u sukaro man ca u tulu man ca ka dama tɛmɛ i ka dumuni n'an b'a wele alimentation équilibrée i ka dumuni minnu n'a ka ɲi muso kɔnɔma ma o bɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ n'a fɔra i ka farikolo ɲɛnajɛ k'i lajɔlen to a tɛ kɛ kunfɛ kɛcogo de b'a la i bɛ gynécologue ɲininka u b'a ɲɛf'i a bɛ kɛ cogo min na nka a ka nɔgɔn a ma fɔ k'i ka taa fɛn girimanbaw ta walima ka kɛ boli damatɛmɛ kojugu ye nka i kana to yɔrɔnin kelen i ka to ka bɔ i ɲɔ la hali n'i ka sokɔnɔ baaraw hali n'a dan'o ma o bɛɛ ka ɲi i sigilen kɔni kana to yɔrɔnin kelen tɛ foyi kɛ fo ka taa fɔ i jiginna i kana o kɛ o man ɲi nɔ hali n'i b'i ka sokɔnɔ baaraw kɛ baaramisɛnninw cimisɛnninw i bɛ se k'o kɛ mais i kana fɛn giriman ta fɛn min ni fanga tɛ min kɔrɔ ale nafa ka bon kosɛbɛ gulɔ an y'o fɔ i kana o min k'i kɔnɔma to a bɛ se ka sababu ye ka na ni kɔnɔcɛn i k'i hakili to sigarɛti fana na n'i lajɔlen don sigarɛti min i k'o to yen nɔ i k'i jija fana vaccin dɔw bɛ yen nɔ i k'olu kɛ vaccin minnu bɛ kɛ tubabula a bɛ kɛ ka caya yan nɔ fana a bɛ kɛ fana voilà maintenant vaccin minnu i bɛ se k'o kɛ vaccin bɛ se ka kɛ contre la rubéole contre la grippe olu ye banaw ye i bɛ se k'olu vaccin kɛ walasa o kana n'i sɔrɔ dépistage dɔ bɛ yen nɔ fana n'o ye lajɛli dɔ ye ni an b'a fɔ lajɛli min don dépistage au toxoplasmose lajɛli min don k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni toxoplasmose n'o ye bana dɔ ye min bɛ se ka muso kɔnɔma sɔrɔ ni dɔw b'a wele bamanankan na tonsoɲimi o bɛ se ka muso caman fana kɔnɔ tiɲɛ ka sɔrɔ u ka laɲini tɛ u ka bɔnɛ u den fitinin natɔla la o tonsoɲimi walasa ka kisi o ma i ka taa lajɛli kɛ k'a lajɛ i k'o dépistage in kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ kisi tiɲɛni ma o kɔfɛ fana e kana sigi cogo si kuma o kuma i ka to ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka taa lajɛ n'an b'a wele consultation prénatale ni caman b'a dɔn CPN na i ka to k'o kɛ o kɛli a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni fɛn b'e la walima ni fɛn bɛ den fitinin na den bɛ sira la ka nalen kabini a bɛ kɔnɔmaya daminɛ na embryon na ka na fœtus la fo ka na se jiginni wagati ma k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni min bɛ a la o kɔn ka ko ma joona o consultation prénatale o nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to muso caman ni olu kɔnɔ tɛ tiɲɛ
mbora ka fɛn fɛn f'i ye sisan nɔ e k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na taamasiyɛn ninnu sɔrɔ cogo ninnu walasa e ka den sɔrɔ wagati la wagati min ka di ye walasa foyi kana na e sɔrɔ i ka kɔnɔmaya kɔnɔna na fo ka taa se jiginni wagati ma i k'an bɛn o la sibiri natɔ